Bi tɛnɛn juillet kalo tile 15 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ an ka ba Maliba ale bɛ kuranko gɛlɛya kɔnɔna kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna fɛn yɛrɛ kɔni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ale wulila ka dɛmɛbaa ko o yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la EDMSA an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka conseiller spécial Monsieur Agibu Danbɛlɛ ale ye an ka cɛmancɛ fanga ale yɛrɛ kɔni ka conseiller spécial ye kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla kabi juma don juillet kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna ko o yɛrɛ kɔnɔna kana groupe électrogène den tan o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ko o di EDMSA mɔgɔ ma walasa kuranko gɛlɛya a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an ka ba Maliba kɔnɔna bon olu yɛrɛ kɔni tala ka ministre sɛgɛrɛ ministre min ne ale ka baara bɛnnen don kuranko ale ni jiko ɲɛnɛbɔli ma kɛnɛ yɛrɛ kɔni kun debayalen don kosɛbɛ ni an ka ministre de décentralisation territoriale ale ni u ka marabolo mɔgɔ caman. Alisa an bɛ to kuranko kunnafoniya olu kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamakɔ circulation n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla yɔrɔ caman na k'a yira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ ka baara kɛ tuguni fɛn ni o yɛrɛ de kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to siraba kasara o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni caman bɛ yen nɔ minnu t'a la ka baara kɛ. Jibril Sidibe ni ale yɛrɛ kɔni ye circulation ko directeur ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya bi a y'a yira k'a fɔ ni e mɔgɔ ni i yɛrɛ kɔni ɲɛ danna kan ko fɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni taara ka baara k'i ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni lasoma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la. Yusufo Daba Jawarani ale semasi ale coordinateur ye Mamudu Diko ale ka jɛkulu kunnafoni olu bɔla ka yira k'a fɔ jumadon juillet kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni an ka fanga tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gendarmerie ma ko u yɛrɛ kɔni talatigɛ da kɛ ni cɛ in kan. An bɛ taa Kalanbakura a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni moto suɲɛ ko o yɛrɛ kɔni kun cayalen don kosɛbɛ Kalanbakura ale yɛrɛ kɔni quartier kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sigiɲɔgɔn olu yɛrɛ kɔni kun ye sigana o yɛrɛ kɔni kɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔba dɔ o yɛrɛ kɔni bɛ u ka yɔrɔ la danaya o yɛrɛ kɔni bɛnnen don maa min kan kosɛbɛ ko nka ko a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ ko maaw bɛ don ale fɛ yen nɔ duguduguni na ka tila ka bɔ ale fɛ yen duguduguni na heure dɔ olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sigiɲɔgɔn olu ye wuli ka jɔ ka enquête belebele o yɛrɛ kɔni boloda n'u yɛrɛ kɔni bɔla kalama k'a fɔ maa minnu bɛ don ni karamɔgɔ ko fɔta in ale fɛ yen nɔ u yɛrɛ kɔni bɛ to ka na ni moto pièce olu yɛrɛ kɔni caman ye a yirala k'a fɔ ko ni karamɔgɔkɛba in ale yɛrɛ kɔni sen yela ni yɛrɛ kɔni suyɛni na ko u yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Kalanbakurakaw olu yɛrɛ kɔni hakililatigɛla kosɛbɛ ka sababuya kɛ karamɔgɔkɛ in ani a ka maaw olu minɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni moto suyɛn u dɔgɔyala kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa Baginedakaw olu fɛ yen nɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla kabako ko ba ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye Elaji Bakari Keita Dule ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kojuguba o yɛrɛ kɔni kɛ ninnu ka marabolo kɔnɔna na kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla kabi dɔgɔkun tɛmɛnen ko Bakari Keita ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka muru kɛ ka musolaka dɔ ale yɛrɛ kɔni kantigɛ musolaka min ni ale yɛrɛ kɔni kun lasirilen don ni yɛrɛ kɔni kɛla dusukun kabakababa ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bakari Keita a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni tununnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fanga tigilamɔgɔw u yɛrɛ kɔni b'a la ka ɲinini u da kan kosɛbɛ an bɛ ala deli ala ka an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma maa min banna an bɛ ala deli ala ka badanɛma k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Kitakaw olu fɛ yen nɔ araba tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na Kita marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Fanga Ura ni a bɛ Kobiri ale ni Ɲata so o furancɛ la a yirala k'a fɔ binganni walekɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale dɔ ta ka kari 2 ɲɔgɔn kɔ ko olu sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni passager ko olu bololafɛnw caman minɛ o la fɛn min yɛrɛ kɔni wari ani u ka téléphone kunnafoni u yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko masi a ma bɔnɛ a nin na nka a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Bafula bɛ marabolomaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka sira fitininw ɲini ka o kun da Bamakɔ kan ka sababuya kɛ lakanabaliya ye. Segu
ka olu feno Segu sigida meno ni ale be bolo ko Lafiyabugu sibiri don jouer kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna nɛgɛ kanɲɛ 10 sanga 20 waati a yirala k'a fɔ sanji dɔ o yɛrɛ kɔni nana Segu ka olu feno sanji min ni a yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ ni fiɲɛ o kun b'a senkɔrɔ kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko immeuble dɔ bɛ ni sigida in kɔnɔna na immeuble in ko a yɛrɛ kɔni bina sanji ni o de kɛla a sababu ye ka maa 6 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na a yirala k'a fɔ maa 6 ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka 3 ani den fitini 3 ko o de kunu an bɛ ala deli badane ma ala ka adi alisilame su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ alisa ala ka samiyaji timiya ɲuman dama ka an kisi a gɛrɛgɛrɛ u ma an bɛ taa Masinakaw olu feno Masina donso 30 kɔ ɲɔgɔn kɔ a yirala k'a fɔ fɛn yɛrɛ kɔni Croix Rouge ma ye olu tala formation kɛ olu kun ka u former fɛn yɛrɛ kɔni ni maa joginna u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ joona o sɔrɔ a la cogoya min na formation a yɛrɛ kɔni kɛla tile 2 formation ni a yɛrɛ kɔni kuncɛla alamisa don juillet kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ formation yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to olu yɛrɛ kɔni fɛn caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka tila ka dɔnniya caman o sɔrɔ a kɔnɔna ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye a donsolakaw ma an bɛ taa Ameriki fɛn min yɛrɛ kɔni Ameriki ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Donald Trump kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira sibiri don juillet kalo tile 13 san 2024 kɔnɔna na ko olu ka meeting dɔ yɛrɛ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan maa dɔ ale yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kun ye a essayer k'a fɔ ko a bɛ Donald Trump o yɛrɛ kɔni faga kunnafoni olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko bali ale yɛrɛ kɔni sera a kuloyanfan ma min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a jogila dɔɔni a yirala k'a fɔ maa min ye nin tɛmɛbɔlen kɛ ko a si bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ san 20 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn la ni a bɛ wele ko Thomas Mache kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla karidon k'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ye nin kɛ ko u y'a faga o yɔrɔnin bɛɛ la ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ yen an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na